Niamey dugu kɔnɔ a ka gɛlɛn bi I ka sirajan boli ka sɔrɔ I ma bɛn ni Russie drapeau ye. Rond-point baw sanfɛ drapeau in yangalen bɛ Mali, Burkina Faso ani Niger taw dafɛ. Wa sugu kɔnɔlaw fana bi ten. Jagokɛlaw caman kɛlen do ka Russie drapeau siri u ka bidikiw da la. Maa caman yɛrɛ bi I waso ni a ye. Ko jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine ye cɛfarin ye min nana Niger dɛmɛ ka bɔ gɛlɛyabaw kɔnɔ ani marabaga juguw bolo. Dɔw ko miiriya jugu fosi tɛ Russie marabagaw kɔnɔ k'a ɲɛsin Niger ma n'a fɔ faragba jamana dɔw minnu ye Niger suɲɛ ni ka a ka dugu jukɔrɔfɛnw ŋanamu I n'a fɔ Faransi. A bi san kelen bɔ bi Russie de kelen bɛ Niger ka caman teri jamana kura ye. Barosenw fɛ sifinw b'u disi gosi ni Niger ka o tagasira kura in ye. Olu dɔrɔn tɛ ɲɛmasoba la marabagaw fana ka laɲini ye o ye. An hakili b'a la décembre kalo tɛmɛlen kalo 5 jamana ɲɛmakɔrɔ Mohamed Bazoum ka fanga dafirilen kɔ Général Abdraman Chani tun ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn dɔ kɛ Niger ni Russie cɛ walasa ka baaraɲɔgɔnya damadɔn waleya. Russie kɛlɛko minisiri dangan Evkurov Lunisbek yɛrɛ de yera kɛnɛ kan o ko in ɲɛnabɔli la. An ye ɲiningaliw tengu maa camana dugu kɔnɔ Russie ni Niger ka baaraɲɔgɔnya kura in kan. Ni dɔw ko dogo la ko olu ma jɔyɔrɔba ye fɔlɔ Russie ye min kɛ Niger ye lakanali ani yiriwako la. Niger maa dɔw fana bɛ yen minnu y'u ka nisɔndiya jira. Ahmed Bello Isufu ye o dɔ ye. Ale ye Maison Russe au Niger o jɛkulu ɲɛmaa ye. Ni o ye Russie tɔgɔla so ye min bilara sen kan Niger. O kalo tile 22 tɛmɛlen n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka Russie jamana drapeau jansan ni ɲɛnajɛbaw ye diɲɛ kɔnɔ. Isufu Bello y'a ka nisɔndiya jira o ɲɛnajɛw senfɛ. An k'a lamɛn. An ka jamanadenw bɛɛ de nin ɲɛnajɛ in kɛ Russikaw nɔfɛ. Sabula Russie ye Niger baaraɲɔgɔn jamanaba ye. U y'an dɛmɛ an ka jamana ka basigi ka daw kan ka bɔ gɛlɛya caman kɔnɔ Niger yan nɔ. Fanga dafiri ni sisan cɛ Russie marabagaw ni a homme d'affaires ye nali damadɔ kɛ Niger baaraɲɔgɔnya kumaw la. Niger kɛ kuma ka ani Amerikikaw ka tegedi ɲɔgɔnma lakanako la o sɛbɛn kɔn Russie sɔrdasi 100 ɲɔgɔn tun nana ɲame ni dɛmɛ dɔw ye kɛlɛko sira fɛ. A jirala k'a fɔ ko maa ninnu tun ye degeli karamɔgɔw ye minnu na Niger taw dɛmɛ. O ni kama Hassan Suley Kadri ni ale ye sanfɛ kalandenw ka ɲɛmaa ye n'a bɛ wele secrétaire général ko olu nisɔnjalen do jamana fila in ka baaraɲɔgɔnya la. Nga k'u fɛla tɛ Russie kana sɔrdasi daga sigi yan nɔ wagati nataw la. Nous disons tout simplement la Russie aussi en commençant à avoir de l'espace. Anw b'a fɔ dɔrɔn Russie fana ɲɛ k'u fana k'u janto walasa fɛn kana u sɔrɔ n'a fɔ an ye minnu gɛn ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ. Sabula an ka baaraɲɔgɔnyaw mana kɛ fɛn o fɛn ye wariko lakanako ani dɔgɛrɛw an sifinw bɛ ka a bɛɛ jateminɛ. An n'a fɔ an ka marabagaw fana ka u janto. Et que les autorités doivent aussi faire preuve de ce qu'on appelle transparence. Telle est notre philosophie. Kalanko sira kan fɔlɔ Russie ka dɛmɛ tun barika ka bon bursudi de la Niger ma. O min tun b'a to Niger kalandenw tun bɛ se ka taga dɔnniya ɲini yen nɔ ni ka tila ka segin. Nka bi eko bolofa tɛ ka kɛ o ko la sabula Niger sanfɛ kalanso Université Abdul Moumoun ye bolofara dayɛlɛ min n'a to Russie kan na kalan yan nɔ. O dɔrɔn tɛ Niamey yɛrɛ dugu kɔnɔ kalanso min bɛ wele Centre d'éveil artistique fana ko bita kɔ olu fana na Russie kan ani u ka seko ni donko lacari Niger fan bɛɛ. An ka a ɲɛma lamɛn n'ale tɔgɔ ye Kader. Nous avons voulu créer an ye Russika nin kan kalayɔrɔ in sigi sen kan walasa ka an denw lafiya minnu bɛ fɛ ka Russikan kalan ni ka taga u ka kalanw kɛ kɔfɛ jamana in kan. Russie sanfɛ kalanso dɔ de nana yan ni o ye u ka université ba dɔ ye. U y'a fɔ an ɲɛnɛ an fana sɔnna wa anw yɛrɛ dɔrɔn tɛ Russie kalanyɔrɔ in caman de bɛna dayɛlɛ Niger kɔnɔ. Bɛ se ka fɔ dɔrɔn a daminɛna anw de fɛ ye. Mais nous sommes les pionniers si on peut le dire. Énergie sira kan kunnafoni di sɛbɛn Jeune Afrique tun y'a lase juin kalo tɛmɛlen k'u y'a mɛn ko Russikaw ka cakɛda min ka baara ɲɛsinen do énergie ko ma n'a tɔgɔ ye Rosatom ko ni Niger marabagaw bi kuma la walasa ka Faransi uranium cakɛda min bɛ Niger Orano o plasi ta ni olu tagara. Nga o kunnafoni ma sɛbɛnciya Niger marabagaw fɛ wa Orano fana ɲɛmaw ko tagaliko to olu kɔnɔ ka bɔ u ka uranium daga kunna Niger. O kuma na Jeune Afrique ko k'a b'i n'a fɔ Niger kaw bi fɛ ka Faransi cakɛda in gɛn de k'a bɔ Niger sabula o ni jamana in tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bilen. O mana kɛ sa k'u na Russie bila o nɔ la walasa ka kɛ uranium bɔla ye.
kunnafoni jateminɛlaw n'a bi f'u ma observatɛrw olu caman ko nin bɛɛ b'a yira de ko bibi na Rusi bɛ k'a ɲini de ka a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ Sahel jamanaw kɔnɔ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la.